foli di an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. A diyara bɛɛ lajɛlen ye i bisimila n bɛ kɛnɛ t'i bolo i ni an ka don maa weleli aw ka tɛmɛ ni laseliw ye. Siga t'a la ni Batɔma ka labɛnw sabatira Dawuda Kinda min ni jateminɛlikɛla don kuma caman ni ɲɔgɔnnaw wulila an bɛ wele bila a ma walasa k'a fana hakilina ta min ye fanga cɛ furancɛ fanga ale taabolo kan. An b'a dɔn k'a fɔ kunun kun ye décembre kalo tile 12 ye sigi kun kɛlen don ka CEDEAO maa ɲɛmaaw makɔnɔ u tun bɛ jɛrɛ la Abujakaw fɛ yen nɔ Nigeria. Allo Dawuda Kinda i ni sɔgɔma. Isa sɔgɔma ni sɔgɔma. Dawuda Kinda an b'a dɔn k'a fɔ CEDEAO maa ɲɛmaaw olu tun bɛ jɛrɛ la Nigeria Abujakaw fɛ yen nɔ. Jaabiw bɔra ka bin d'abord aw ka jateminɛ kɛla jumɛn ye jaabi na a balila aw la ko ka kɛ nin cogoya la tantɔ ka sɔrɔ kɛ maa caman kun hakili b'a la k'a fɔ ko ɲangini yɛrɛ de bɛ sɔn ka bin nin sen in. Ayiwa Isa Kaba n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔw kun siranlen don ɲangili ye mais ɲangili tɛ se ka kɛ ten parce que ɲangili kun fɔlɔ kɛra a bɛ fɔ min ma ko la mesure du bâton et de la carotte c'est-à-dire u bɛ ɲangili fitinin kɛ fɔlɔ k'a lajɛ ko o bɛna an ka faamaw cogo yɛlɛma ou bien n'o tɛna yɛlɛma bon min ye élection ka kɛ février kalo 27 n'a fɔra k'u bɛna ɲangali girin ta ka se Mali ma sisan donc o bɛna kɛ sababu ye ka élection yɛrɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ donc ɲangili tun tɛ se ka kɛ sisan mais min kɛra o ye kangarida ne parce que u y'a lajɛ k'a fɔ ko hali bi an ka Mali an ka faamaw u ko k'u bɛ u tɛna se ka élection kɛ février kalo 27 nata ye donc u ko janvier kalo mana jɔ dɔrɔn n'o ye kalo wɛrɛ ye ko ni hali bi an ka maaw mana ni chronogramme ye c'est-à-dire u bɛna élection kɛ cogo jumɛn ye fɛɛrɛ minnu bɛna tigɛ n'u m'o daw ɲɛkɔrɔ u bɛna ɲangili giriman wɛrɛ ta a bɛ fɔ o ma ko sanction économique et financière donc o ɲangili tɛna ta adamadenw kama tugun i n'a fɔ u ye sanction individuelle minnu kɛ mais a bɛna kɛ ɲangili yɛrɛ min bɛna kɔlɔlɔ don faso yɛrɛ ma jamana yɛrɛ ka sɔrɔbolo na a ka a bɛ fɔ ma financièrement signature banque BCEAO ni fɛnw na a bɛna kɛ ɲangili kolo girin ye ka se o niveau ma donc an bɛ se ka fɔ o ye jɔrɔna ko ye mais n'i y'a ta k'a lajɛ Isa Kaba fɛn in hali bi tiɲɛ dɔɔnin b'an ka faamaw la sur le plan diplomatique u ye erreur caman kɛ erreur fɔlɔ kɛra min ye parce que n'i y'a jateminɛ anw sanctionnen don politiquement instance politique la Union africaine ni CEDEAO bɛɛ la an kun ko a tɛ fɔ anw yɛrɛ fɛ anw da tɛ ka don a la n'a bɔra Assimi ministre des affaires étrangères la maa si de da tɛ ka don a la min ye malien maa wɛrɛw de sigilen don minnu bɛ k'a kuma fɔ donc mɔgɔ minnu kun ko sanction suspension tɛ kojugu ye a kɔlɔlɔ dɔ de ye nin ye filanan ye min ye CEDEAO ka représentant gɛnni ye a diyara an bɛɛ ye mais fiɲɛba don parce que n'i ye CEDEAO représentant kɛ c'est comme s'il ye tɔn coupé i ni CEDEAO cɛ diplomatiquement fɛn caman bɛ yen i bɛ se k'o di CEDEAO ma i bɛ se k'o fɔ CEDEAO ye a ka représentant ne fɛ ni e y'o gɛn crise kɔnɔ c'est que erreur ba de don o erreur kɔlɔlɔ kɛra mun ye Assimi obligera ka lɛkili de ci ka taa jɛrɛ in na pour que ka se ka a fɛla fɔ cogo min na a yɛrɛ ma se ka se voilà maliyɛnw ko élection tɛ se ka kɛ donc ale fɛla y'o ye a ye lɛtiri de ci bon lɛtiri dun sur le plan diplomatique a bɛ fɛn fila de yira i siranna ça veut dire i siranna tu as peur que kɔlɔlɔ min bɛna bɔ e ka action ou bien e ka inaction na i bɛ lɛtiri ci donc c'est comme si i kunkolo ma siɲɛ lɛtiri bɛ ka ci maa minnu ye et puis lɛtiri cili fɛnɛ o ni mɔgɔ ka taa jɔ ka kuma fɔ ɲininkali ni question ka poser a ka se ka jaabi di cogo min na o ni lɛtiri cili tɛ kelen lɛtiri in dun taara kalan na donc an bɛ se k'a fɔ ko Assimi tun bɛ se ka o yɔrɔ la ala tun bɛ se ka déclaration solennelle kɛ Bamako yan nin nɔ k'a se ka Mali fɛla fɔ cogo jumɛn de façon solennelle k'a fɔ a maliyɛnw an cɛra nin de ma an bɛ fɛ k'a kɛ tan nin cogo in de kan c'est vrai an kun y'an hakilina di mais bi in na contexte changera an bɛ fɛ k'a kɛ ten donc o kɛra filiba ye sur le plan diplomatique parce que problème ye min ye an ka PM o sanctionnen don o tɛ se ka voyager o ka bɔ yen PM kɛlen bɛ k'i yɛrɛ kɛ kɛlɛ cɛfarin ye a ka kumaw kɛlɛtigɛ kumaw don donc diplomatiquement il s'est auto exclu ale y'a yɛrɛ sen bɔ kumaw la négociation na min ye Abdoulaye Diop ye n'o
qui est en odeur de sainteté, allez du Siga Kumachama fort, en Siga fort, en a président, si nous on fait le cours qui te donne, parce que nous avons dit, Sadio, Jaouni Sadio Kamara est suivi Mikera Gata Burkina ni Côte d'Ivoire, Kotaina, Itaku ne Kata, 27 février, élection de Segata, qui est fort, garantie ni président, parce qu'à comment là, il y a un considérant. Ni jamana dama de Niger, Burkina, Côte d'Ivoire, aller au Sénégal. Parce que jamana tonu nous était anglophone, Ghana, Nigeria, nous Kelembeka, au lieu de la fois la bala, parce que c'est ça on a au lieu de nombre de frontières là, et puis au jamana nous fanga à tirer considéré. Donc il faut que Ango nous convaincu diplomatiquement. Ça y a ta fois vraiment sur qui a tenu la pouvoir là, parce que pour nous faire de rien, sur la vie de nous nous fanga, ça peut tout ça. No kera o bena sababu ya ka ali akilina chibuto olu yera jamana so kono kasira kudika ke tugomina aiwa Daura Kinda o yera makarane la Daura Kinda bibina na manye ko sanction ma bonina sisa anga antelia ka munge yani janvier kaloche uyo mifo bon yani janvier kaloche anye chronogramme mu foko le 31 janvier asimuta le 31 janvier pla parce que en kele bega le chronogramme tout dona il faut dango bonyo wana isakaba. Mais Assisi me ban le 30 décembre. Assisi Kelly kono ga foko ni malio Jeremy maka foko o de na ke chronogramme e tida o piema o ga sira o ne parce que ko madame neti ni ko ki bena ko yele maka ko yo o bena sira o est-ce que soit une mena bo pouvoir la wa parce que pour la wara fena tida o ma o bolo ma o yetu la o exlatine al bi chronogramme de la Guinée ni nous uye Mali bere chuko dola kunye tuko do ka Mali la Guinée fene na misali ta o ka foko ulu parce que albi sedo ko ko ka ge kalo woro ko lu ma se ka folo ni mi se ka sera mo akilu sidi donc ko ka fa anga chronogramme bo kata élection na wa anga chronogramme bo kata élection na premier ministre Chogali e mi fo ka PAG kono no ye ka le retour de l'administration fanga ta sigi jamana chamanche en fauna yoro munu be no lu tambulo marala oluka bara parce que premier ministre yo o kuma pa opportunité la mais albi abara tigate mais Daouda est-ce que élection mi se ka ke urati mi fora février kalo clé mu kan wolonvla est-ce que ça c'est pas quasiment impossible? Non, c'est impossible, mais il faut que ça mogo te akeli la go isa ka ba diplomatie de do ou mogo ko kuma de la kuma mi akili kuma garantie c'est-à-dire ou ba do ou to ku da go be mali situation kalama ou informer le droit là mais en réalité famo kele mo ku bolo do kono il faut que toi les gars pour les garantir les gars tout parce que anga coup d'état à contexte ka gelen ko c'est ça ka ba al fait comme la Guinée sur le colonel Mamadou Doumbouya de quoi faire mais asimu flane a le fond mo duru mu coup d'état ke akele mo consensus de vous ni on tient peut pas fanga diriger le consensus de on ba do coup d'état kera o kolona de la ni bando ma so mi ma mo duru na ni do ma so mi ma akele ka gelen donc sera on yete de là il faut que on perde ka jere ka farango ngata garanti ngena ma di sera o mo ma a vraiment tina ta ka dati ngono me bi amina tota fichier électoral ko manyana bo foi de manière bo élection ko la ali bi ambe organiser ni ko kuma la c'est vrai organiser ni kay est-ce que crise ko na bi na organiser ni bi e ni se ka keka bien élection nyana ma ka foko ama de la janta wa kuma il bege ni yoro de la c'est nga ma ko ga foke ana contraire o de ga siro ma were ba c'est la crise de confiance il y aurait de bien si ça kaba problème imbo yoro la sinon de la côté où ani nega ni ba do itire élection ke ga boma aywa Daouda Kinda ambe il faut ka son ki ra hakilna kologrimba nu di ama ambi il faut wakati ni ama go serima iba njabili minge Inch'Allah, merci beaucoup. Fanta Tumota, Ninguye, Daouda Kinda, Jatemnelikela, Alaye, Hakilina, Kologrimba ou fo, Hakilina, Kologrimunu ni, Ambado Kafom, Kachama, famille sur la Kasoeke, ni Konda, Inap Mopma, et Moro de Be, Nomunu,
taara ka taa nin suguyaw ni jateminɛw kalan kɛ a b'olu wele walasa a kana kɛ kunfɛ baara ye ten tɔ a ka ɲɛfɔ a ɲɛfɔ cogo la ni kun ye Dawuda Kinda ale ye jateminɛlikɛla ye an kun ye kuma d'ale ma ka kɛ ni CEDEAO mɔgɔw olu ka kunkanko ye faamuyaliko ɲuman bɛɛ lajɛlen ko sɔrɔ Dawuda ale ka laseliw la o b'a to anw bɛ don décryptage kɔnɔna la directement i n'a fɔ bakurubaw la an tun ye bi décryptage babu ka olu fɔ aw ɲɛna bi na an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna na ko gɛlɛya o donnen don politiki banku maaw olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fɛn bɛ tali kɛ politiki banku matarafabagaw ko farafarali kɔni donnen don kulu kɔnɔna la yalima jɔn bɛ jɔn fɛ bi jɔn taara tugu jɔn kɔ bi yalima an bɛ se ka hakilina jagabɔ jumɛn yɛrɛ kɛ bi na Mali politiki tagabolo an bɛ se ka hakilina miiri jumɛn de kɛ a ko kan Isa Kaba ale bɛ ɲɛfɔli kan ye Kaba bisimila décryptage kan sa fata tomota ka foli kura ka ɲɛsin an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma o mana kɛ diɲɛ fan o fan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu b'an lajɛ kɔkan jamanaw kan an bɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni ɲuman min di olu ma n'u b'a danaya kura ka ɲɛsin an ma wagati bɛɛ an b'u fo bɛɛ lajɛlen bɛ fo Kaba an bɛ don an ka baro kɔnɔna la an bɛ wagati min na i ko sisan transition bɛ hakɛ mun na Kaba a bɛ se ka faamuya cogo di farafarali sera niveau min na bi na yalima an bɛ se ka faamuya cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya la politiki banku kan oui bon mɔgɔ caman b'a fɔ ko transition tɛ farafarali wagati ye mais n'i ye transition yɛrɛ tariku ta ka jateminɛ Mali kɔnɔ o kɔkan jamanaw la o fanga cɛ fanga tile kelen ma deli ka kɛ wagati lafiyalen ye politiki hukumu kɔnɔ n'i ye tariku gosi dɔɔni k'a lajɛ 91 n'i y'a ta ka jateminɛ maa min kun y'a premier ministre ye o ye Zumana Sako ye an dayina Zumana Sako ni politiki mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an dayina Zumana Sako ni commerçants ni ɲɔgɔn cɛ dédoyennement c'est bɛɛ ka t'i ka mobili dédoyer Zumana Sako de y'a instauré sinon dédoyennement kun ye zani kelen de ye Mali la wa mɔgɔw kun bɛ circuler kuma dɔ la c'est vrai qu'à wagati mobile kuma ca ka so hakɛ ma mais mɔgɔ caman kun bɛ circuler mobile la ka sɔrɔ ma dédoyer Zumana Sako de nana dédoyennement ye k'a instauré o gɛlɛyara kosɛbɛ a gɛlɛyara société yɛrɛ kɔnɔna la ka sɔrɔ ka mobile kun bɛ mɔgɔ minnu bolo olu caman bɛ yen nɔ olu kun t'a faamu bi na c'est vrai que n'i mana mobile san dɔrɔn i hakili bɛ jigin ko dédoyennement mais dédoyennement na transition de kɔnɔna la mobile dédoyennement donc ça veut dire que o gɛlɛyara commerçants fana ni impôt dɔ farala fɛnkɔ ka walasa jamana sɔrɔ ka yiriwa parce que o wagati de a ɲinina a dɔnna ka fɔ k'an bɛna don wagati min kɔnɔ jamana mago bɛ baara kologiriw na fo wari ka don jamana ka wagande kɔnɔ o wagati de la impôt dɔw ni fɛn dɔw imposera ka fara jamanadenw ka donni kan minnu gɛlɛyara kosɛbɛ transition 91 kɛra transition gɛlɛnba de ye tariku minnu b'a tariku dɔn olu b'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min 2012 n'i ye 2012 transition ta ka jateminɛ o fana dayina ka se hakɛ dɔ ma fo premier ministre fɔlɔ ye walan sɛmɛ a wajibiyara ka walan sɛmɛ premier ministre fɔlɔ wajibiyara ka walan sɛmɛ président gosira minnu ye fanga dafiri kɛ olu fanga transition banna olu y'u yɛrɛ sɔrɔ kogoba naani ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ fɛn o fɛn sen kun bɛ fanga dafiri la ça veut dire que n'i ye tariku lajɛ que ce soit au Mali, que ce soit ailleurs, n'i ye hali Niger ta ka jateminɛ transition dɔ kɛra yen nɔ fɛnɛ o fɛnɛ gɛlɛyara ka se hakɛ dɔ ma n'i ye Guinée ta ka jateminɛ transition min ni Dadis y'a kɛ Dadis dalen bɛ Burukina hali bi o transition fɛnɛ gɛlɛyara fo k'a laban Dadis min n'ale tun ye fanga dafiri kɛ hakilila jiginna an b'o yɔrɔnin fɔ min bɛ jamana fatura Dadis nana ka n'i sigi fanga la Musa Dadis Camara coup d'état de don ka sɔrɔ k'a ma na fanga sariya sira fɛ donc coup d'état don o Dadis ka o fanga dafiri fɛnɛ ni gumu kɔnɔ n'i y'o ta k'o jateminɛ o labanna mugu ci la Dadis fɛnɛ na fo k'a cɛ ka taa n'a ye gara la Burkina ka taa hali sisan a sigilen bɛ yen nɔ donc c'est pour te dire que mɔgɔw bɛ o fɔ baro kuma de la ten tɔ ko fanga cɛ furancɛ fanga wagati tɛ kɛ fanga kɛlɛ wagati ye ko farafarali wagati tɛ mais fanga cɛ furancɛ fanga wagati ɲɔgɔnna farafarali yɛrɛ ma deli ka dayɛlɛ ka sababu kɛ o ye wagati de incertitude mɔgɔw b'a fɔ min ma ka sababu kɛ ni aw bɛ wagati normal kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ sɛbɛnfuraw jɛlen don nin de bɛ kɛ tantɔ karisa de bɛ nin fɔ karisa de bɛ nin fɔ mais n'aw bɛ fanga cɛ furancɛ fanga kɔnɔ d'abord a gɛlɛya ye min ye aw tɛ sariya sunba kɔnɔ bilen rupture constitutionnelle aw tɛ sariya sunba kɔnɔ bilen wa aw bɛ na ni fɛn minnu ye fanga cɛ furancɛ fangaw kɔnɔ en général chartes n'a ɲɔgɔnna i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔw la olu ye fɛnw ye minnu bɛ violer à multiples reprises
donc fanga cɛ furancɛ fanga tɛ fanga kɛlɛ wagati o ye dala fɔ ye mais fanga cɛ furancɛ fanga furadama wagati ka gɛlɛn mara kɔnɔna la. Ok, kaba n'a y'a essayer ka don ko kɔnɔna la dɔɔni bibi na yalima mɔgɔw ka position ye jumɛn ye jɔn bɛ jɔn fɛ bibi na. N'i ko k'i ka a tila i b'a lajɛ i ye k'a fɔ i bɛ se k'a tila fo sigiyɔrɔma 4 ɲɔgɔn na sigiyɔrɔma 4 minnu ni i bɛ a ye k'a fɔ min ye fanga dafirilaw olu n'u jɛɲɔgɔn CNSP kɔrɔ o n'a jɛɲɔgɔn CNSP kɔrɔ n'a jɛɲɔgɔn bɛ yen nɔ minnu ye yɛrɛ wolow n'a ɲɔgɔnna ye minnu ye association de soutien aux militaires olu n'a ɲɔgɔnna olu bɛ yen nɔ association des femmes du camp olu n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ bɛ yen nɔ bibi na olu caman bɛ yen n'i y'a da olu ma directement an bɛ taa fo san 3 ɲɔgɔn fanga cɛ furancɛ fanga kɔnɔ o kɛrɛfɛ M5 n'a jɛw fana bɛ yen nɔ M5 n'a jɛw ye minnu ye o ye minnu ni olu ye kɛlɛ kɛ kabi wagati jan mais o M5 n'a jɛw kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ o fana tilalen don fo tilayɔrɔ 2 M5 kɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu tɛ u yɛrɛ ye M5 kelen in kɔnɔ bi mais u tɛ fanga cɛ furancɛ fanga juguya la mais M5 ka action ani premier ministre ka action u t'u yɛrɛ ye o kɔnɔ u tɛ M5 u tɛ premier ministre n'a a jɛw dɛmɛ mais u t'u kɛlɛ fana ni olu kuluw b'u damana o ye a damanata dɔ ye kulu sabanan o ye minnu kɛlen don k'u fara ɲɔgɔn kan cadre d'échange n'a jama bɛ ka caya diɲɛ don o don ka taa fɛ cadre d'échange min ni bibi in na a ɲɛmɔgɔya bɛ Dr Yusuf Jawara bolo n'o ye parti yɛlɛma ɲɛmaaba ye a tun bɛ Hussein Amiyo Gindo bolo pulo a bɔra o bolo ka don ale bolo sisan n'i y'o cadre lajɛ i b'a ye k'a fɔ u ye jɛrɛ laban min kɛ sibiri tɛmɛnen jɛkulu caman yera u ka jɛrɛ la jɛkulu minnu ni olu kun t'a la ka kɔrɔ o jɛkulu caman nana ka na fara cadre d'échange kan donc o ye kulu sabanan ye o kulu sabanan fana jama bɛ ka caya kulu 4 wɛrɛ bɛ yen nɔ kulu 4 min ni o t'i yɛrɛ ye an ye nin 3 fɛn fɛn fɔ olu t'u yɛrɛ ye o si kɔnɔ o ye Zumana Sakɔ ka senasi faso hɛrɛ n'a ɲɔgɔnnaw o ye Cheikh Modibo Jara ka parti n'a ɲɔgɔnnaw ye o ye ADP Maliba n'a ɲɔgɔnnaw ye ka sɔrɔ kɛ c'est vrai que ADP Maliba ka ministre dɔ bɛ gouvernement kɔnɔ fanga cɛ furancɛ fanga gouvernement kɔnɔ ni o ye a ɲɛmaaba yɛrɛ mais i b'a ye k'a fɔ u t'u yɛrɛ retrouver M5 ka action kɔnɔ mais u tɛ gouvernement kɛlɛ fana ni d'accord donc an bɛ se k'a tila o kulu 4 mais o kulu bɛɛ kɛrɛfɛ société civile fana bɛ yen minnu ye mouvement politique ye i n'a fɔ SEMA n'a ɲɔgɔnnaw ani société civile organisation dɔw bɛ yen nɔ minnu c'est vrai que u tɛ ka fanga cɛ furancɛ fanga kɛlɛ mais a ka hakilinaw kuma dɔ la u n'a tɛ hakilina kelenw na i n'a fɔ mɔgɔ minɛ dɔw bɛ kɛ kuma dɔ la a tɛ bɛn o société civile ma walima assise filɛ nin ye an b'o min hukumu kɔnɔ SEMA mɔgɔw malgré que SEMA ni plateforme bɛɛ ka mɔgɔw bɛ gouvernement kɔnɔ mais n'i y'u ta k'u jateminɛ u ko ko u tɛ taa jalajɛ la ka sɔrɔ kɛ gouvernement fana y'o fili kɛ gouvernement ye fili min kɛ o ko la a bɛ gouvernement kunna k'a fɔ ko SEMA ni plateforme ka lasigidenw bɛ gouvernement kɔnɔ o y'o bannen SEMA mɔgɔ tɔ minnu bɛ yen nɔ hali olu man ka la convaincre ka na assise kɛnɛ kan donc on a oublié k'u contacter ka ɲɛfɔli k'u ye ce qui fait que à la grande surprise de tout le monde SEMA mɔgɔw ni plateforme mɔgɔw olu fana ko k'olu sen tɛna ye assise la donc il faut que négociation ka kɛ k'olu sen don a la olu fana ye jɛkulu ye minnu c'est vrai que u tɛ ka gouvernement kɛlɛ mais u tɛ k'a dɛmɛ fana. D'accord. Kaba ne ɲininkara bibi na k'e ka proposition kɛ min b'a to nin bɛnbaliya ni nin farafarali min bɛ sen na politikimaaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la transition kɔnɔ an bɛ wagatinin min na i ko sisan e ka proposition bɛ kɛ jumɛn? Proposition belebeleba ye min ye o ye Asimi président Asimi tun ye baara min daminɛ ka bɛɛ sigi ka kuma mais o sigi ka kuma problème kɛra min ye ni cadre d'échange mɔgɔw ye o reproché o ye k'a fɔ ɲɔgɔn faamuya ma sɔrɔ a la ɲɔgɔn faamuya ma sɔrɔ a la kun jumɛn na parce que Asimi ye méthode min ta a n'olu ye méthode min ta o kun tilenna ma kɛ kelen ye Asimi ye étape fɔlɔ dɔ kɛ ka organisation wele u kelen kelen na ni e nana ani e bɛ sigi ka kuma e bɛ ɲɛfɔli k'a ye ni Awa Tafili Ture nana o bɛ ɲɛfɔli k'a ye a b'o lamɛn olu kelen kelen lamɛn bɔlen kɔ a la
ale tilala ka u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka a ka hakilina di u ma bon politique mɔgɔ caman taara ni hakilina ye k'a fɔ ko a nana dɔrɔn ka discours kɛ dɔrɔn ala anw ma fɛn fɔ a bɛ ale kunna ko n kun y'aw bɛɛ lamɛn sisan ne nana ka na n ka hakilina fɔ a bɛ olu kunna ko a y'an wele ka na hakilina fɔ an ye k'an bila ka taa ala ma hakilina lamɛn donc nin bɛɛ ye ɲɔgɔn faamuyabaliya ye ɲɔgɔn faamuyabaliya min ni ne kun bolo a kun ka kɛ n'i ye regroupement politique 2-3 n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kuma ka di u ka représentant 3 ou bien 4 ɲɔgɔnna ma u k'u ka hakilinaw fɔ i fana ka na ka na jaabi di oui mais an bɛ hukumu min kɔnɔ Dawuda bɔra k'a fɔ gɛlɛya bɛ baaraw la anw ka fanga cɛ furancɛ fanga ni fanga cɛ furancɛ fanga tɔw tɛ kelen ye ka sababu kɛ sani kun 5 de ye ni fanga cɛ furancɛ fanga ye Assimi est certes le président de la transition mais par respect à Toma, à tes décisions faut être un âme ou consulter qu'à fouiller. Donc ni n'est dans le fait de l'action ni politiquement ou qu'à point ni est jabi du Europe avec pas fort et ton mon be non ni le kanga baraka non fait yo lu janfa. Donc il faut que Beka doni bla cadre d'échange mo ko fena nga ngo famu ka foko Assimi n'est pas le seul maître à bord. Assimi kelente décision bauta c'est vrai qu'il y a des décisions d'autres mais Assimi kelente décision bau bela gelenta donc il faut que olu fena ngo famu ka foko Assimi be l'Amérique ka to consulter ka so ka réponse dit OK donc il faut que au paramètre ni mo ko yo lu don o be baraw noya ka teme anga ndey ani nyogonje kata ka jigin ka fo aya on wele dron kana hakilina fo dron ka ambla kata moi je pense que ce n'était pas l'intention hakilina kunte oye nga hakilina emi nyaula me ni mo ko munu nga décision ta nyogon fe no lu e nyogon olu bolen ko non na nyenga hakilina fo awi d'accord donc beka doni bla premier ministre fene Dawuda bora ka fo premier ministre ka bo kele kono premier ministre ka bo kele kono chaque fois que na a jigina na e occasion sur ka puma olu fait nous ni iwele la saison qui kana renouveau inauguration na renouveau inauguration pour fort il ka point ton nous pour le moment on be tension baisser mais à chaque occasion ni al ni renouveau mo go yewele like ko ayena ni studio inauguré le puma karafa ibito puma la kafa renouveau mo go ka studio nyana ni de mali kuraye ambe renouveau mo go fo mo go munu te fe ka do o mali kura kon na fa fuite o puma na ni na ni renouveau inauguration puma fort da oma et kata o tension baisser mais chaque fois que dien dongodo ni be puma do parce que me bon puma la no oreille oui par exemple bi a donné le kafo modo yere ale ka soutien o M5 kono bibina munu nyi kumune do mais par dignité ou bané do ka fin chama fo o bu dade puma chama ka o nyi kumune do ko so ka so yege ay puma do fo munu ni abetrama o lo jelika. Par exemple, 91 kuma munu bora ni ye afo ka fo 91 moro de jamana d'Afrique itseka blongono moko be fane ko ba sentala iye muntaka tal to ko fola iye ali nu jalo to ko fola iye madame Sika ja to so to ko fola alors que bibina le premier ministre a plus besoin d'alliés que d'adversaires mais ale puma moro munu ni olu ya deme nyoko abolo nyikum donc il faut ka puma diminuer pour que alsa do kana fara nyinkumune kan ale ere kofe ni do fara la nyinkumune kan ale ere ka aran kono obe barato geleabu. OK kuma ko famia afamial chogo nyumana nintunye hakli jagaboye bakurubala bibina amegele ami kono na mali kono kerenkereni ala politiki banku matarafa baw yere dama olu ni ñogonche fem metalike wala li munum boraka ke isa ka ba femme famial kunyuma nyin bela jele be kawa wakati to isa ngakeli ambe foli pelo le badi kata entrepreneur abama yan fo segu ambe foli di madame Saranke ta ngam sokoroba do ambe afoka walima do anadem so Fatmata Zarao ani a cousine Mariam Kulubali obe jeli bugula ambu bela jeli info ka foli badi seku nyame bakile afnango ka be lamella ay batagi do ci amba fo Amadou Siribe arc-en-ciel ma nyama bado ambe afoka walima do jemuga kanu baka baldo
Hélène madame Kalambri Hélène ambe afoka walijuma do afena ni jemuka en kada e kosobe fanta tumota buya keta yamfo segu merla ambe afoka segu merbafo na la so ambe so nga segu merba wele ka laje asisi kala segu tugo na la sonama nando na segu konna la ambe Alfuseni Sidibe ka folike der koro ka be kana me radio nyilini sanfe ka be segu abe segu awo aywa ka sama segu ka sama ka bo segu de ok aklovila Ibrahim Sanogo Iba encore kedo alebe segu amana frumso mamfo amanyine diba sisoko ko kabo Arcade Mali Santé Plus la ami so mala fe folie di uma kante kabo kita sesera fu kononana alebe fo amanyine MC Darako kabo radio kunanja FM na kita Sidi Ibrahim Traoré si kabo katika ofeno fem metalige nana sisoko la alebe Franci ane kam so wa safia tu Traoré atuna na bo anyi malikonna la atara amedo donke alaka sini anyumaye kataka yinko fene nyuma soro ino kakanumba kilingilina bela jeni fu bagari bambira amanyine aliko abesan Dauda Makasa kani sokoma Ousmane Sagara alewe defensi konnala jemuka inkanumba bado Fatmata Lali Kuyate anga msokoro bado kani sokoma Jibril Sago fana be ka na be de munye akelo ka anga capture ke kabla Facebook ka ambafu ko jemuka inkadale ko okay kani sokoma ambe diba Kuyate fana fu abe kala bankuranga msokoro bado ka bela jeli fo bi jemuka me datu ko yangoro la nege kanye kononton dugu kunganko ale kene be sigi shin sokoma 7h15 ame senga nyola soro ala ka claire